an b'a daminɛ ni mun ye su in na a fɔlɔ ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka Mali armée k'a fɔ ko armée monte en puissance ko nkalon don nkalon tɛ bilen koyi Musa kɔnɔdimi tɛ bilen ɲɛdimi de don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la terroriste ba min bɛ yen ni Américains ye wari kasakiba bila k'a fɔ ko ni maa o maa sera k'a ye ko e b'o o wari min ta pour que ka cɛ ɲini ka se k'a bɔn ale la cogo min na nka Mali armée an ye ORTM su ye ka réseau su ye min ye DIRPA ka communication ye y'a jira k'a fɔ ko ni cɛba in ko a bɔnna ɲina Bobo i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ye i bɛ se ka mun fɔ armée kan bi su in na jɔn yɛrɛ de tun ye nin cɛba in ye aw bɔra k'a tɔgɔ fɔ n'o ye Abu Zulaifa ye an b'a fɔ ko k'aw bɛɛ fo fɔlɔ dan tɛ foli min na nin terroriste ba in u b'a de wele ko vétéran o y'a terroriste tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ vétéran tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye groupement terroriste foyi tɛ Mali la ma min dɔ kɛ Marocain don a yɛrɛ si kasabi bɛ san 40 kɔ ka don san 50 la a si kasabi bɛ t'o la fɛn min ye Sahara occidental a yɛrɛ bɛ bɔ yen nɔ de Abu Zulaifa a ye Mali lasɔrɔ san 2012 ma bɛ se ka fɔ a donna san 2012 k'a fɔ ma ta ka tila donc n bɛ foli n bɛ segin kuma kan k'a fɔ Abu Zulaifa ma bɛ se k'a fɔ ko terroriste ba don a yɛrɛ ka nationalité Marocain de don donc a donna Mali kɔnɔ san 2012 wagati min na Mali kun occupé len don terroriste ye Mali occupé wagati min na n'o ye MLA c'est pour cela rébellion bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bila kɔnɔ ko terrorisme b'a kɔfɛ fo ka diɲɛ wuli an tɛ se ka yafa MLA ni SEMA mɔgɔw ma fo ka diɲɛ wuli nin cɛ in ka Mali lasɔrɔ a sɔrɔla wagati de fɛ a sɔrɔla o fɛ a ka groupement fɔlɔfɔlɔ kɛra Mojaw de a donna Mojaw de la Mojaw kɔfɛ intervention caman kɛra Tchadiens ye intervention min kɛ Tigalgar a bɔr'o la ka taa o kumana fɛn min ye ani Tombouctou Kalifa ye ɲɔgɔn sɔrɔ donc après a taara Mauritanie a tila ka segin ka na tugun donc a y'i to de la o sen fɛ ale ni o kumana fɛn min EGS ka kalifa min bɛ Sahara kɔnɔ wagati min na n'u b'o wele ko Adan Abu Walid El Sharawi a n'o nana ɲɔgɔn sɔrɔ a n'o kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a n'o ye opération caman coordonné ɲɔgɔn fɛ n'o kɛlen ka opération caman coordonné ɲɔgɔn fɛ tuma min na o ka sɔrɔ ka danaya ta ka da kan donc an bɛ se k'a fɔ EGS ka mɔgɔba kun don san 2017 cɛ in kelen ye attaque 8 de kɛ attaque fɔlɔfɔlɔ saba o kɛra armée Mali contre la kelen o kɛra Aourou Niger contre la fɛn min ye kelen o kɛra Mauritanie ni Mali frontière la kelen dɔ o kɛra MINUSMA yɛrɛ ka contingent n'o o ye détachement togolais ka contingent plutôt donc kelen kelen contre la c'est pratiquement a y'o mɔgɔ bɛɛ faga kelen dɔ o kɛra Américains ka bolofara min tun bɛ tango o kɛra o contre la o yɔrɔ de la i b'a ye k'a fɔ terroriste min don il est hautement formé ale de ye Américains ka fɛn min o détachement ko attaqué minnu kun nana Niger sɔrɔsiw yɛrɛ formel kama aw ɲɛ bɛ marifa min n'a bolo nin ye marifa in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye marifa in ye Américains yɛrɛ ka marifa de marifa min b'a bolo n'a jɔlen bɛ k'a fɛn kɛ a ye Américains faga k'u ka marifa ta k'a kɔrɔta sanfɛ donc a ye humiliation min siri Amérique ni France la pratiquement a m'a kɛ dugu bɛɛ la o t'a bannen ani Amérique yɛrɛ ka affrontement na an'u ka contre-attaque la u donnen ɲɔgɔn accrochage la plutôt ani Amérique ka combat kɔnɔna la Américains ka casque dɔ bɛ yen casque i b'a k'a fɔ caméra de intégré len b'a la donc Américains yɛrɛ ka casque min ye a bɛ filmeli kɛ Américains ka casque yɛrɛ min ye filmeli kɛ k'a ban donc a ye Américains minnu faga a y'olu ka casque bɔ k'olu ka vidéo ta ka Américains faga k'a bila direct yɛrɛ la El Jazeera kan direct bɛɛ bɛ k'a lajɛ donc a ye humiliation min da Américains kan a ma da maa si kan a tila ka photo min yɛrɛ ta n'a bɛ marifa jama la bolo o ye Américains yɛrɛ ka marifa de ye a ye marifa min minɛ Amérique yɛrɛ mɔgɔ salon na a y'o marifa de minɛ a jɔlen bɛ ni o de donc a ye nin baara bɛɛ kɛ nin bɛɛ kɛra san 2017 kɔnɔ san 2018 19 a nana Menaka mara kɔnɔna la donc attaque fɛn fɛn tun bɛ population civile ale ye faga parce que mɔgɔ minnu don ni jini mɔgɔw ye i minɛ olu ye prisonniers ye olu bɛ rançon ni fɛnw ɲini ka fɔ k'u b'i fali mais ni EGS terroriste y'i minɛ olu b'i faga parce que olu ye terroriste international de u bɛ évoluer diɲɛ dugu camanba de la o de y'a kɛ EGS bɛ évoluer la zone de 3 frontières pourquoi parce que i b'a ye k'a fɔ u bɛ attaque kɛ Niger u bɛ attaque kɛ Mauritanie u bɛ attaque kɛ Mali la u bɛ attaque kɛ Burkina u bɛ attaque kɛ Tchad u bɛ attaque kɛ hali Nigeria u bɛ attaque kɛ nin bɛɛ la donc u ka camp de refuge de bɛ se ka kɛ dans la zone de 3 frontières mais i b'a la kɔlɔsi chaque fois i tɛ prisonnier y'u bolo quoi n'olu y'i minɛ dɔrɔn u b'i faga de donc
atrocité caman bɛ yen fagatogo jugu caman bɛ yen mɛnɛ ka population na ka na ka munumunu o zone na ka taa a ye tɔɔrɔ siri maliyɛnw kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka b'o la ka na fo o kumana labzanga mara kɔnɔna la a ye fagalibaw kɛ yen ka tiɲɛlibaw kɛ o yɔrɔ fɛnɛ la fo ka n'a bila o dongo avril kalo kɔnɔna la avril kalo tile 15 tile 16 kɔnɔna la Mali ka drones de ya renseignement di k'a yira k'a fɔ min bɛ ka ɲini est ce que a tɛ Indelimani o kulu furancɛ la donc an ka détachement dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko section Kodo section Kodo ni o y'a sɔrɔsi tɔgɔ ye mais a civil tɔgɔ b'a ko section commando infanterie ka bolofara dɔ de don donc olu ka bolofara in olu de bɔra avec des armes lourdes mais pour mesure de prudence u ma sɔn avion ka intervenir a combat la parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min Abu Zulaifa ye a bɛ avion mankan de dɔn kojugu et puis dalɔw b'a bolo mun b'a bila a bɛ tunu fɛn min don u b'ale wele ko vétéran Hugo Chavez a y'a tɔgɔ da o de la o de y'a to i b'a fɔ Adi Ibrissa di Hugo in ye tellement que Hugo Chavez de ye a ka modèle d'inspiration ale y'a ka idole yɛrɛ ye a ye i ka fanga tɔgɔ da o de la donc nin don kofɔlen mun kɛra o y'a sɔrɔ u kun kelen bɛ ka kan 5 u kelen bɛ k'o labɛn Mali kɔnɔ kan ka yɔrɔ min village 5 kan k'o de attaquer mais daloya dɔ b'a bolo cɛ in bolo n'o ye Abu Zulaifa ye n'a ye a ka daloyaw sabati k'i ɲɛsin kan o kan ma a b'i attaquer c'est fait américain ko t'o la français ko t'o la i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye n'a y'a ɲɛsin ma a b'i attaquer non o fura t'i bolo donc a kun b'o préparation de ta mɛnna ka Gawo mara kɔnɔna la k'a fɔ k'a b'o baara ninnu kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu don officier don ani terroriste caman tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo donc olu ye mɔgɔw ye i bɛ taa sɔrɔ i ka s'u ma i bɛ tɛmɛ terroriste kulu min na a bɛ 6 7 bɔ walasa ka s'u ma donc o de y'a kɛ armée ka opération in kɔnɔna la a ma avion lawuli armée ma foyi lawuli à part le drone kelen bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ a ka mouvement bɛ cogo min na mais wagati dɔ la drone y'a signalé k'a yira k'a fɔ ko a bɔra fɛn min ye Indelimani kulu kɔnɔna la ka na jusqu'à Monaka fanfɛla la mais i b'a k'o taanikasegin jateminɛ i b'a sɔrɔ a bɛna ravitaillement na ou bien kuma la a bɛna wari kunbɛ de la parce que mɔgɔ minnu bɛna wari d'u ma olu dɔw bɛna n'u ye zone de frontière de kɔnɔna la ka n'u ka wari verser u ye ka tɛmɛ ka taa donc a bɛ se ka déplacement min kɛ mɔgɔw kɔnɔna a ma attaque kɛ a nana ka a ka fɛn dɔ minɛ dɔ la ka tila ka segin ka taa a nɔ la tugun donc armée ka section bɛ yen n'o ye section commando ye n'an b'a fɔ ma n'u b'a fɔ ma ko section Kodo ale ye force spéciale de minnu ka baara ye mission de couloir dɔrɔn de don mɔgɔ minnu don ils sont bien formés donc o section o détachement in de ka bɔra pour 2 semaines de donc kunnafoni b'u bolo u selen kɔ zone nin na tuma min na i bɛna k'a fɔ u ni arme minnu bɔra o ye Zu 23 u n'o bɔra u bɔra ni PKT u bɔra ni LRC u bɔra ni o kumana min ye 17 o kun b'u bolo ale ni BTR 4 ale ni Kia marque ninnu ale ni ka taa bila véhicule d'intervention fɛn caman na véhicule tactique ninnu caman na donc parce que mɔgɔ min a yɛlɛma ka bon et puis daloya caman b'a bolo donc fo kana kɛ u nana kulu in na kori kuma min na donc kulu kɔnɔna la a sera ka réfugié wɛrɛ sɔrɔ kulu kɔnɔ donc avec les Zu 200 Zu 23 olu sera ka gosili kɛ kulu in na donc fo ka kulu sanfɛla taille ka o dɔgɔya donc après u bɔra o la k'u bɛ i bɛna k'a fɔ an ka cɛ minnu bɛ yen combat corps à corps la o y'a gosi k'a da mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a minɛli ma gɛlɛya yɛrɛ n'i miiri ko nin ye américain faga k'a fɛn kɛ tan bon mɔlala ko don i tɛ se k'a fɔ ko fɛn ma don mais Mali armée kɔni y'a neutraliser a ma kɛ koba yɛrɛ a ma kɛ koba ye quoi ça a été un combat de 20-25 minutes a ma tɛmɛ quoi a yɛrɛ ye boliboli misɛnnin minnu kɛ donc élément tɔ minnu bɛ yen olu fana y'a essayer k'u bɛ boli ka yɛlɛ kulu fɛ k'a fɔ k'u bɛ t'o réfugié donc yala y'a kɛ o y'a sɔrɔ armée kelen bɛ ka kɔɲɛ 4 bɛɛ minɛ kulu kɔ n'a ɲɛ bɛɛ minɛ u y'olu fana neutraliser kulu minɛ arme caman kun b'u bolo u y'o minɛ fɛn caman kun bɛ yen wariw ni fɛn caman u ka sɔrɔ k'a bɛɛ minɛ mais pour que k'an rassurer k'a fɔ ko a sara yɛrɛ yɛrɛ u ka sɔrɔ ka a su identifier ka bɔ tɔw la donc k'i jɔ a kunna yɛrɛ ka fɛn kɛ ka daloya sɔrɔ k'a sara parce que mɔgɔ min don a ka daloya kun b'a bɔnmɔsi de la bɔnmɔsi janba min b'a la nin bɔnmɔsi kun taa jusqu'à à peu près 30 cm n'i ye bɔnmɔsi in lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ka daloya caman kun bɛ dogo bɔnmɔsi in kɔnɔna de la donc i bɛ bɔnmɔsi in caya i b'a miiri ko wɛrɛ non o tɛ a ka daloya gɛlɛn minnu b'a bolo o kun b'o kɔnɔ donc combat kɔnɔna la an sera ka maîtriser ni bɔnmɔsi in yɛrɛ de a ma se ka daloya caman bɔ ni bɔnmɔsi in donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a sara tan de. Ok. Aya an bɛ taga ɲɛfɛ hali bi Bobo an ye kibaruya min sɔrɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko américain kɔni kun bɛ ka cɛ ɲini ko f'u kun kɛlen ka wari yɛrɛ bila a kun kɔrɔ yalama anw ni Amérique cɛ sisan est ce que an bɛna na se k'o wari sɔrɔ tuguni parce que dɔw ka aide tigɛ an na
Américains bɛ ko sugu bɛɛ ka fɛn kɛ ko lagosilen y'anw bolo parce que d'abord fɛn dɔ de bɛ ka kɛ géopolitique kɔnɔ aw ɲɛ t'o la o ye mun ye Russie ni dugu minnu bɛ partenariat la dugu minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ militairement et puis Américains ye fɛn caman kɛ siranyako ye et puis même nin ma ɲi Amérique population yɛrɛ bɛ wuli ka wuli ka jɔ caman kɛ nin na parce que u ka population dɔw bɛ yen ni autorité ye nkalon tigɛ dɔrɔn u bɛ wuli u nɔfɛ bon n'a fɔra Amérique bɛ yan san 6 Amérique ma se ka nin ye a ye Américain faga ka tila ka Amérique su fufu ka tila ka Américain fagalen kɔfɛ Amérique yɛrɛ ka casque min bɛ yen caméra min b'o la ka tila k'o ta ka kɛ direct Amérique ka tila ka dɛsɛ ka cɛ ye France ka tila ka wuli tugun France Mirage 2000 la bɔ Tchad ka na appui la ka dɛsɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ fɛn min Abu Zule fana ka cɛdenw ye nin humiliation bɛɛ kɛ donc a malo bɛ pɛtɛ an kɔnɔna bi k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw de y'a faga donc u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'a se ka su in baara k'a kɛ ko lagosili n'i ye jateminɛ kɛ Américains ka service de renseignement ka centre d'information d'étude d'information du Sahel olu ka kunnafoni di so dɔ bɛ bɔ k'a fɔ ko sen min dalen bɛ cɛ kan que o ye Tchad tenue de donc ne taara k'a fɔ tenue bɛ se ka dɔn cogo min na sen fɛ sen min dalen don a kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ su min dalen don sen min dalen don kan Américains bɛ fɔlɔ k'a fɔ fana ko yɛrɛ ye Tchad o bɛ fɛ ka mun fɔ sisan ko ye Tchad tenue de donc o ye k'a fɔ an ka mɔgɔw m'a faga bon ne bolo nin kuma yɛrɛ bɛnnen t'olu da parce que san 6 aw bɛ k'a ɲini ala ma su sɔrɔ min na a bɔlen don an y'a repérer a données bɛ yen maintenant u bɛ fɛ ka min kɛ an bɛ ɲininkali kelen kɛ la Tchadens bɛ yan nɔ Tchadens ti yan donc nin ye k'a jira anw na k'a fɔ est-ce que a ma faga ka Tchad contingent to yan waati min les Américains vont tout faire pour que ko lagosilen mun na parce que avec le partenariat de la Russie n'a fɔra k'anw sera ka nin exploit bɛɛ kɛ a ma ɲi Amérique ya réputation ma donc i tɛ se k'o fɔ k'a fɔ ko Tchadiens bɛ yan waati min na parce que o de y'a kɛ Mali i bɛ jateminɛ kɛ Américains bɛ ani Français ka mode opération u bɛ intervention fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ ni avion de u tɛ jigin duguma donc i bɛ France lajɛ France tɛ jigin duguma États-Unis tɛ jigin duguma u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ cogo bɛɛ la u tɛ jigin duguma bon anw ka avantage kɛra mun ye anw fana ma sɔn avion ka yɛlɛ anw ma sɔn ka avion kelen intervenir opération kɛra duguma combat corps à corps et puis cɛ ka gosiliko fɔlɔ la ani Mali sɔrɔdasikɛ de tora ɲɔgɔn na donc a y'i fo kana dɔrɔn u y'a gosi a disi la k'a lata kɔfɛ donc a ko k'a bɛ na o la k'a b'a ka arme bɔ donc u ka sɔrɔ k'a neutraliser o la bon su dafalen b'an bolo su kɛnɛ donc Amérique bɛ nin fɔ min na c'est une manière de faire une collaboration avec l'armée malienne k'a essayer k'a lajɛ parce que olu de tun bɛ k'a ɲini donc obligatoirement u n'an bɛ jɛ ka information partage ɲɔgɔn ma et puis k'an ɲininka fana an y'a kɛ cogo di an ye mun de kɛ parce que ne jateminɛ kɛ Abu Zule fɛ ka avantage kun ye fɛn kelen donc il n'est pas réparable au drone tɛ se k'a ye mais drone a sɔmi ka jan dibilan tun b'a bolo bon radar fana tɛ a ye mais c'est que les Américains n'ont pas compris zɛgɛnɛsun filɛ nin ye drone caméra tɛ zɛgɛnɛsun dugumala ye mɔgɔ caman t'o dɔn drone ko la quoi Mara y'a fama n'i ye drone ka repérage lajɛ chaque fois i bɛ taa sɔrɔ terroriste hali Burkina mara kɔnɔ terroriste bɛ boli c'est yiri dɔ ma u b'u sonsori zɛgɛnɛsun ninnu ma u b'u sonsori chaque fois a b'a lajɛ voilà donc chaque fois ni terroriste bolila n'a sera zɛgɛnɛsun ma dɔrɔn a b'a sonsori k'i jɔ il fait 30 minutes k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ARNF bɛ n'a y'a sɔrɔ sanfɛ fɛn dɔ tɛ k'a repérer donc a b'u ka fɛn bɛɛ lajɛ ni drone b'u gosi i b'a sɔrɔ drone b'u gosi yirituba dɔ de kɔrɔ Burkina ta la o kɔnɔ u b'u fara non fan bɛɛ don o b'u jigi chaque fois i t'a sɔrɔ u bɛ gosi bon donc il se déplace parce que u bɛɛ tɛ zɛgɛnɛsun dɔn ni yiri tɔ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc il se déplace maintenant de l'arbre en arbre sous les grands arbres là u bɛ taa yen mais u t'a dɔn k'a fɔ nin de ye nin sun ye nin ye nin sun ye sinon yiri dɔw bɛ yen a bil'i kunna i tɛ se ka repérer olu la donc Abu Zule ka kun bɛ nin bɛɛ dɔn parce que n y'a f'i ye n k'a bɛ wele ko vétéran a bɛ Mali la depuis 2012 donc opération fɛn fɛn 2017 lui seul a fait 8 opérations Amérique Mali Mauritanie Niger a kelen y'a bɛɛ gosi a kelen y'a gosi wa a bɛɛ réussira a bolo o k'i bɔ yen MINUSMA ka contingent fana ale kelen de bɛ détachement ye ko ye MINUSMA ka contingent togolais u ka contingent ale de kelen de fana olu fana gosi donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ il était très chevronné il était bien formé donc Amérique tɛna sɔn abada nin ka kɛ kunnawolo ye anw bolo o de y'a kɛ u bɛ ka bɔ ni kuma lagosiliw ni fɛnw ye mais u bɛ min nɔfɛ n'o tɛ sɔrɔ o de ye certainement de collaborer avec l'armée malienne pour que ka nin piste in lajɛ
an yɛrɛ ko est ce que don n'a natɔ la tɛna na ɲini ka se ka su identifier u bɛna siw de ɲini ko ɲɛɲini mais o chance tɛna d'u ma u ka taa lajɛ n'u b'a yɔrɔ dɔn u k'a faga comme n'olu ma ko cadenw de don donc u ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ ni su min kɔni b'an bolo ni an bɔra k'a fɔ nin de kɔni y'anw ta ye. mais bugu ni fagali ni cɛ in ka fagali la sisan a bɛ se k'a yira k'a fɔ armée bi a bɛ wuli ka jɔ min ani cɛsiri min na bɛɛ b'a k'a fɔ ko nɔba bɛ ka ye ko la nka terroriste ba wɛrɛw bɛ yen yala est ce que disposition wɛrɛw bɛ ka ta olu fana minɛli kama wa. bon i ka nin ɲininkali ɲɛna parce que ni Abu Zulaifa ka saya lajɛ Abu Zulaifa fagalen tuma min na n'a su repéré la avec mɔgɔ 14 de ses acolytes maintenant olu bɛɛ fagalen kɔfɛ su dalen kɔfɛ. Donc maintenant, l'armée devait regagner la base. Maintenant, arrivé à la base, après, Dauphin repéré la tout. Parce qu'ils étaient 5 chefs terroristes zonina. Mais au climat, clac, clac, clac. Donc, ni Abu Zulaifa ka satogo lagé, allez n'a élément satogo lagé. Au yoro kelen fene là, à peu près vers le côté ouest. Après, opération engagée dans tout cas, comme Robin tout. Donc, il y a fina tous les chefs terroristes à peu près 2 semaines fene les chefs terroristes bekaka. Ni Cheikh Mar Talaje alias Bouga ko Talaje ale ni Alwari de Khalifa ko fana Talaje ale ni Mauritanie frontière la tout un do fana jigen ko fana Talaje ale ni Ali Andan Abu Walid Al Sharafi no ore de chenyere recruté ore Abu Khalifa Abu Zulaifa recruté mais ka mun fana lui c'est un commandant ale de ko commandant déchu ale de Abu recruté ka bo Moujaw la kana nay après Abu Khalifa Borantou ka kata Al Mourabitouna Mauritanie parce que chaque fois ni EGC glan no togo mina état islamique glan no togo mina Khalifa de bolu bolu ka lute évoluer na fo akimi me évoluer togo mina ba fo ko al qaida be ko évoluer togo mina be Katiba de Masina be ko évoluer togo mina non Katiba de Masina be évoluer ki dal marathon ko ka jingata Masina ka jingata ni Mauritanie fambela mais EGC be évoluer en général aller be évoluer zone de 3 frontières de kono aller be évoluer ni donc ibe ka fo ni ale be appui ta ni jini mɔgɔw ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ appui ni EGC mɔgɔw de fɛ donc Abu Zulaifa ye même prêté ni mɔgɔ ninnu bɛɛ ma pratiquement a bɛ zone bɛɛ dɔn san 10 nin kɔ a bɛ ka évoluer a bɛ ka mɔgɔw faga américains ni maliens ni nigériens ni fɛnw donc i ye kuma min fɔ k'a fɔ bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Mali service de renseignement les renseignements généraux min bɛ renseignement militaire de barika ka bon kosɛbɛ. Parce que on veut sur mon fait. Ni Malika vecteur Arion de Timne Kaladje. Le drone nous Mali pour le sang. À chaque zone de combat, communication fait bien ça bien intercepté. Ça fait Mali est réclamé qu'à Rome nous cible aux zones de combat ou zone de conflit. À zone de conflit font fait. Bi moyen bon boulot ka communication bien contrôlée à zone. Donc au delà de terrorisme faut qu'à faire. Terrorisme ka gela follow mieux ni à communication contrôlée c'est là. Donc c'est ça que les Américains n'ont pas compris. Les Américains ont compris que parce que basé sur le boulot, effectivement, à rapporter Kabou. Mais il n'y a pas porté. Il n'y a pas porté. Il n'y a pas porté. Abu Zulaifa nana jusqu'à Menaka et fin jusqu'à Labzanga, Kanaka Sama Menaka Klakasik. Armée aïe. Mais est-ce que nous avons clé là? Est-ce que nous avons l'armée a été très très professionnelle. Très professionnel. Anana abora menaka abora indiliman kana menaka de menaka anana fo labzanga kana phénomène dollar ka klaka sig. Mais animu ko ñoko fait ça c'est juste maintenant c'est garde corps. Mais cette fois-ci anaka élément complet béré sara ñoko fa. Donc ni ko ki ba attaquer au gati là. Il be ça là. Mais atobi. Bon ni du terroriste fagata ni fagato fa de be schéma ne sera ko. Schéma mumba permet kata intervention de France. Donc américain ka ani français ka intervention inconvénient mais terrorisme kele la olu bi bombarder de ki noni ki fa bon ni ni noni ta ibe mun soro abulu mais ko armée capacité tout armée la ka jigin duguma ni capacité kumbula oni Abu Zulaifa et détachement mbe nous ba foko bataillon de sécurité eux des renseignements Niger de ka FMB ni américain ko nana olu former o bataillon ni bora kabeta et feni ni Andan Abu Walid Al-Sharawi. Ça, allez de couillon commandant et j'ai commandé au bord de la patrouille. Maintenant, au patrouille Keto, Abu Zulaifa Bora Menaka, Mali Nord et par le nord du Mali, maintenant Kanonka, qu'on va tomber. À peu près 30 minutes de combat, les Américains, ça va faire. Sur le champ. Quand Nigérien Nanifa, quand 8 blessés. Donc, il s'est fait un combat corps à corps là, Doumala, et ça là.
parce que américain aurait tenté duguma la lo masala en américain yo kora kora duguma il y avait à peu près non l'Amérique avait 20 éléments Niger armée ko 32 éléments en tout à peu près moins d'une section il y avait 8 véhicules non voilà mais où fera kaka ko véhicule ta kaka américain na cassette film bo cassette la ko o reke ko direct ko di algeria mo ma kaka ko marfa ta be marfa ba mi abulu américain on refend donc comme akora la duguma kelela i kun se ka miri ko mali armée de se ki jonni ko akora parce que ay américain de bouche comme akora de là donc na ko so mali armée fo kunya bon ka bunte ka noni na fa kun ba kun tola il y a fa c'est vrai il y a neutralisé mais a kan ka fɛn planifier kɔfɛ tout mais cette fois-ci Mali y'a faga cogo min na avantage ba de bɛ na parce que mais yɔrɔ min na non seulement Mali b'o de fouiller parce que ça doit pour que américains bɛ fɛ ka ko sugu bɛɛ ka a essayer ka collaboration militaire ɲini n'u bɛ se ka don ko in kɔnɔ mais est-ce que Mali bɛna sɔn o ma. Secret sur la bolo. Secret sur la bolo. Voilà, donc maintenant, il faut que vous venez bénéficier. Non, le Mali veut, l'Amérique veut savoir coûte que ni ça a fait mon de dos, ani Johnny Kundo, Johnny Bekulo, parce que les Américains m'ont bien renseignement de là. Mais mi yɛrɛ kɛra mola la ko ba ye Niger kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Pentagon ka bolofara wɛrɛ tun bɛ yen CIA ça veut dire ko Pentagon a bɛ fɔ ma CIA ka bureau de renseignement kelen tun bɛ yen mais olu ma se ka nin ye. Donc CIA ka bureau de renseignement kelen tun bɛ Niger olu ma se k'a ye k'a fɔ ko Abu Zuleka bɔra c'est là que américain dimine o de la c'est là que Pentagon ma se k'o de faamu. Il y avait encore d'autres bureaux de renseignement américains au Niger. Olu ma se ka Abu Zuleka bɔtɔ ye Mali nord la ka taa u kunbɛn mais alors que olu kun bɛ ka taa jɔn ɲini. Bon comme u ka arrangé u yɛrɛ yɔbɔ yawalen no dɔɔni parce que u kan ka bɔ Nigeria ka taga Niger ka taga Mauritanie est-ce que u ka minɛnw bɛɛ. Non nin kɛra don min u ka convoi attaquera de o don min Amérique ka convoi attaquera il y avait un centre de renseignement américain. Dans le Sahel. Maintenant, au centre de renseignement, il m'a dit que c'est un peu de cas. Au Massé, Abu Zuleka boto et Menaka, kana Américain kumbe. Amassé Kaye. Maintenant, au équilibre. Flana Américain ni Abu Zuleka à peu près 30 à 40 minutes de combat de quai. Après, l'Amérique a demandé un renfort. L'armée américaine a demandé un renfort. Un renfort, il y a une jonque fait. Un renfort, il y a une français de fait. Parce que, ouais, un renfort, il y a une français de fait. Donc, France, un avion de 8 là. Tchad, ça fait avion a chauffé qu'à 30 minutes, qu'à ce y a 30 minutes. Donc, une heure de temps, avion nana. Mais qu'est-ce que Abu Zuleka a fait? Abu Zuleka est américain moumbe, combat qu'on a là, aïe, il n'y a pas de façon de là. Donc, avion c'est une intervention fouille. Parce que au lieu de aller kini aka mauku mabo, Amérique sera sous la non ou Guinée kada ou c'est raison pour laquelle qui m'a monné dans l'ordre de Babolo na y nyashin fian fait ma ça. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ k'a fɔ ko force étrangère min tun b'an ka jamana kɔnɔ k'u tɛ an dɛmɛni kama est ce que ni cɛ fagali to o conflit parce que n'i y'a ta k'a lajɛ depuis 2012 a bɛɛ yan diɲɛ mɔgɔ bɛɛ tun b'an fɛ yan u n'u ka renseignement fɛ u ma se ka ni cɛ yira mais olu talen kɔfɛ Mali armée de y'a identifié k'a faga est ce que nin t'an ka autorité ka kuma confirmer. Non, et le rôle là, je ne peux pas dire oui. Je ne partage pas trop. Parce que force étrangère fait combien avec mes sanouines de là. Américains fara français ou fait bien au bébé étude géologique de là, au bébé étude de recherche de là. Non, nous t'as donc au clair et bien. Tu sais que vous pouvez me blaguer en fait un complexe banque ou identité de l'égard. Moi, je bien des ingénieurs ou ni fond de dos. C'est pas des vrais militaires. Ni un café et c'est pas que la France, les États-Unis ont échec à ça et le qu'on a là. D'orité parce que les gens sont déguisés en militaires. Géologie de Calaba. Maronia Fomia, c'est pas des vrais militaires. Moi, mon bébé étude là. Oui, étude là. Abli qu'on a besoin de faire tout de quoi Amérique et Amérique détachement c'est attaquer tout du mai. Café vraiment l'avion le plus près, l'aviation la plus prête aux zones nako au besoin de français de fait. Américain ka aéronef américain ka avion fouetté bimbe se ka wuli américaine armée belebele bagne ka wuli kana intervention ko maso français ko mirage 2000 de wuli la o dum fenefle no ma se ka intervention parce que lui était fin donc d'ici veut dire américain français flash était fin ni fin non duguma kala la ceu terrassé di américain ko wala de ku fo kala américain chou kronto donc ça veut dire vous faut confirmer ka première puissance comme be fo américain ma non américain ne première puissance des papiers mais Charles Leclerc Flené Bibina comme trophée de la Russie ou même de l'Ukraine
Amérique armement joli bɛ bi Ukraine ka t'u exposé k'a yira fɛnw na Charles Abraham filɛ nin ye mais u ye commentaire mun da kan k'a fɛn bɛɛ kɛ tuguni a kɛra cogo di mais avec maintenant Amérique i miiri Russie to kɛlɛ la ka hélico dɔ bɔ K55 ka tila ka hélico in bɛ Charles Abraham ka gosi a chaîne na k'a yɛrɛ kɛ k'a to kɛlɛ la ka hélico inventé k'a bɔ nin kɛlɛ kelen kɔnɔ nin kɛlɛ kelen opération spéciale kɔnɔ opération spéciale kɔnɔ u ka Charles Abraham bɛ ka tila ka invention kɛ ka hélico dɔ fabriquer Mon ni K50 tɛ K55 k'o bɔ ka tila ka na ninnu gosi sur le champ k'u to kɛlɛ la voilà o ye kelen ye m'a fɔ o ye kelen ye filanan ye mun ye américains ka nin détachement ka bin ambassade kɔnɔ pendant 45 minutes Amérique ye puissance ye cogo na ma se ka fɛn kɛ français kana n'u ka ménage 2000 c'est après que Amérique France nana ni hélico piment fila ye ka na su ninnu ta ka taa o t'a bannen dɛ o dugusɛjɛ tugun Abou Zulefa tilala ka Amérique su kelen ta k'a di donc Amérique 3 morts dégagés sur le terrain et puis hali u ye mort mun kɛ n'i y'a ye Nigérian caman sara k'u to parce que u b'u dogo an kɔfɛ de combat la non aw de bɛ ninnu kɛ mɔgɔbaw ye quoi u bɛ mɔgɔ bila ka na an fɛ yen an ka armée tɛ temps sɔrɔ k'u ka identité vérifier c'est pas de meilleurs c'est pas de bons soldats an b'an ka sɔrɔsiw di ɲɔgɔn k'u former an ka sɔrɔsiw bɛ min dɔn ninnu t'o dɔn ninnu Amérique ni France ye sɔrɔsi fɛn fɛn bila ka na kɔsa in na Mali kɔnɔ ne kumakan tɛ dɛ a ye t'a lajɛ a k'a bɛɛ ka livret militaire ta k'a lajɛ a bɛɛ bɛ sage de la formation de la ni min tɛ sage la o ye géologue de formation ye Amérique ka mɔgɔ kun bɛ yan a bɛɛ bɛ école d'application de la u bɛ ka na le Sahel ka na Sahel kelen de ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a bɛɛ ye écoleden de ni ko écoledenw do sɔrɔsiw do dɛ a dɔw bɛ taa a dɔw bɛ formation a dɔw bɛ cours capitaine na a dɔw bɛ commandant cours la ça fait u bɛ ka na le Sahel kɛlɛ quoi ça fait des opérations spéciales ka na u degi an fɛ voilà an b'a fɔ k'u nana u mana anw dɛmɛ dɛ u bɛ na n'u ka kalan de kɛ e k'a bila i kunna Mali ye cɛncɛman jamana ye Niger ye cɛncɛman jamana ye Burkina ye cɛncɛman jamana ye Algérie ye cɛncɛman jamana ye e Faransi de bɛ bɔ ka Faransaya la ka na anw degi cɛncɛn kɛlɛ la cɛncɛn t'aw fɛ yen o donc an kan ka bila an kunna an de bɛ k'olu degi kɛlɛ la mais an tɛ bɔ a kalama n bɛ misali d'i ma colonel Dago Didier Dago mais Didier Dago ye français degi fɛn kelen na hali sini u t'o fɔ mɔgɔ ye français tun bɛ nord ni sud ɲini ni boussole mais Didier Dago tun bɛ cɛncɛn minɛ k'a kɔrɔtan k'a f'i ɲɛna ko bɔn ko kɔrɔ ye nin ye tilebi ye nin ye mais Didier Dago de ye français degi o la donc ninnu y'u degi fɛn caman na anw fɛ on a des officiers compétents mais an b'u ye an b'a miiri k'u nana an dɛmɛ alors que u yɛrɛ bɛ formation de la nɔfɛ Amérique tan y'o de yira an na n'i ye nin minɛnba in ni nin tenunba in lajɛ u la i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ 6 ans et aujourd'hui ambassade américaine veut collaborer avec l'armée malienne ka enquête tɔ lajɛ maloya ka b'u ɲɛ la au moins non mais c'est honteux Amérique dɛsɛ ka mɔgɔ ye jusqu'à ce que Amérique il a mis en prix la tête du monsieur 5 millions de dollars équivalent de 3,400 millions de 3 milliards et demi de francs CFA. Allez, Amérique m'a tellement à la carte il a nous de à bout crève c'est y a bureau de renseignement qui aux zones qui mais puissance correcte. Zone de 3 frontières non Niger c'est y a bureau de renseignement qui oui, Flané est Bazoum a renseignement comme la présence maintenant, le renseignement de la présence nigérienne a comme français de boulot. Mais Bazoum t'a ramené Sorono, car Banque de France, Bazoum ne l'a Soroma. Faut vous la faire français, remettre à la forêt. Mais où est-ce que là où la grité non. Où on a abonné à la sécurité sous-territoire. Ouatimina, c'est vrai, à la redia, à la Mako Djougoubi, Yamana Nunga, son des armées n'étaient fouillées. Bazoum minela ka France ou la fo ou la fait France ta kala mako Bazoum minela lo ko ma sécuriser non ni bébé to ko di bolo o da to be ko su be ka guerre éviter ou bu do terrorisme de ko fait ale ni banditisme de est-ce que ni tana ni basique zone de 3 frontières qu'on là parce que anaka mam fagara yon fait abita mata ani donna o teni tien salite fouye armée segina tugun kata saba nyuma fene be ibo fene sa mesini o fana ka jugu n'ale ye fɛn bɛ senna de o jɔn de Okacha faga Tombouctou Okacha jɔn de y'ale faga n ko armée Mali de y'a faga Okacha est 1000 fois meilleur que Abou Zuleka Adamo Diallo fana fagara Menaka o fana fagara Menaka ninnu bɛɛ ka jugu ni Abou ye siɲɛ 100
abu ka daluya ye min ye dɔrɔn tununi minnu b'a bolo ani labɛn minnu b'a la quoi parce que c'est un Marocain maintenant il est de Sahara occidental daluya caman b'a bolo a bɛ fɛn et puis a bɛ a bɔnbɔnsin de fɛnɛ k'a b'a ka daluyaw kɛ bɔnbɔnsin de kɔnɔ k'a dogo donc a bɔnbɔnsin i bɛ bɔnbɔnsin cɛ a la daluyaw de dogo don ne bɔnbɔnsin kɔrɔ la k'a dogo et puis formation fɛnɛ il est bien armation là il est bien formé il est ceinture noire 6e dan donc mais bon a kuma ka entraînement bɛɛ kɛ kungo kɔnɔlaw la o bɛɛ la américain ma ye ne ni ɲini kun tora américain ma wala san wɛrɛ kun b'an sɔrɔ a la voilà et puis Mali bɛɛ ma ɲini dɛ c'est une section de commando malienne o de ye renseignement reçoit ka wuli ka taa intervention k'a kelen Mali section kelen de taara nin kɛ ce n'est même pas un bataillon 8 véhicules avec des armes lourdes Zou 23 kelen PKM 17 LRC et Beternani a toi véhicule de Kiaoui un détachement de l'armée malienne il mena fo la war mi be barala men ne ki ma non ne te Bamako kele jala nunu jabi sa armée ko la sa ne tulu jabi donc ni nga américain on bla ou quoi qui revoit la copie ka jode Mali armée malienne sous-équipée à Donta Bota ibi sigi iba la je sans wore Mali école de guerre asime min derrière ro ba ka deuxième promotion de la sans wore ibi sigi ka la je ibi mo chale Mali ka bourse ni na formation e Mali wallahi billahi tallahi sans vrai, on va recevoir à peu près plus de 40 nationalités mounumina ou quoi officier ou quoi formation des écoles d'application ou quoi formation d'application kana kemal parce que ni sara ce qu'on a sur formation est là formation ko dans des sara qu'on a du sara be dugo dugula aka armée re gansa me warum na do ko mota la do Mali école de militaire be na warum na do Mali kun ni ala e antemene watika avec be bina ka bourse de abina fo de 100 ka fo officier formé na Mali la Sara kan kele te mana kele de français ou ni américain ye galon te gagner ou te foy do ala te foy do donna foy ma jigan kele ni bajigan kele fode foy ata tuti aya le be soga dal ci ka ga be jem kana ni kuma ku je kuma mbi bolo non ka ufu ni son jat se ka ba on na bi quoi ni son jat se ka ba on na bi américain de bi kan wole bi kan je ka ni renseignement partagé ni ki bora ba on bolo ko américain ko mais ayra e be ga ko nga bo essayer discipline na so na so no ma essayer ani risque ka fait na don ici respecte la souveraineté du Mali mais on mo ke muna on américain me mon partage no do dama mi malien on fa ka ti do amérique dambola américain me mo jolu do on na marfa mo mbubulo ya bomi mais malien do muna Femi Igo ere no Abu Zule faka américain faka marfa ko marfa mbablo américain nga marfa do ay américain faka o de marfa ko donc monnaie dando américain armée la quoi mais ali bien africain nyel kanye marore fode cencana kele wallahi to abuti senayala to abuti senayala ali fitini cencana kele anga na to abu welo la to abu de kana formation ka en fait donc vraiment ka o fo ka woni